Bafulabe marala a yirala ka fɔ ko so caman kɔni binna ka sababu kɛ ji kɔni ye. Kulukoro marala ko so dɔ binna ni maa fila kɔni fatura o kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Simon Bako ni ale yɛrɛ ye politique ye n'a donnen don Côte d'Ivoire jamana kan. Ale kɔni bɔra ka kumakan dɔ ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ka sababu kɛ Mali ni Côte d'Ivoire ka ni fɔɲɔgɔnya in ye. Tolontan kɔni kɛnɛ kan a yirala ka fɔ ko Mali ani Zambie ko olu kɔni ka bɔlɔntan kɔni bɔra dɔgɔkɔrɔ ko k'a bila don wɛrɛ la. An balimaw aw bisimila ye an ka don kibaru kɛnɛ kan. An bɛna an da don ni kibaruna ninnu kɔnɔna k'u ɲɛfɔ ye. Ayiwa an ka kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ ka yira ka fɔ Bafulabe mara la ni ale yɛrɛ bɛ Kayi kɔni région kɔnɔna a yira ka fɔ ko commune caman kɔni bɛ yen nɔ ko o sow binna ni maaw ye ka sababu kɛ ji kɔni ye. Ayiwa ko ni dɔgɔkun kɔni tɛmɛnen na ko san ka nali la ko ji ye tiɲɛni caman kɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya ko Tomora commune ko ale yɛrɛ ni Soroma fana commune na ko tiɲɛni caman kɔni kɛra. Ayiwa ni commune ninnu kɔni ɲɛmɔgɔ olu bɔra ka yira ka fɔ ko ji ye tiɲɛni caman kɔni kɛ olu ka commune kɔni na ko tiɲɛni ninnu senfɛ ko i b'a jateminɛ ka fɔ ko école so yɛrɛ ko ji ye tiɲɛni kɛ ani mɔgɔw ka magasin ani so caman ko o tiɲɛni caman kɔni kɛra ko ka sababu kɛ ji ye. Ayiwa a yirala ka fɔ tuguni hali bi Bafulabe kɔni cercle la ko commune wɛrɛ fana bɛ yen ni o bɛ o tɔgɔ ye Bafin commune ye ni o commune kɔni na a yirala ka fɔ fana ko sow binna ni maa caman kɔni ye nka an bɛ wagati min na ko bi ko ni so bin kɔni na ko maa kɔni ni ma to a la ko minɛn caman kɔni tiɲɛna ni ma kofɔlen ninnu kɔni bolo. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Kulukoro mara la ko so bin dɔ kɔni sababuya la ni maa fila kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni fatura. Ayiwa kibaruya minnu sera ma kunya la olu y'a yirana ka fɔ ko juma tɛmɛnen ye min tun ye septembre kalo tile 23 kɔni kɔnɔna ye ko Kulukoro mara la a yirala ka fɔ ko so fila kɔni binna maa dɔw kan. Ayiwa ko o binni kɔni sababuya la ko maa fila bɛ yen nɔ olu kɔni joginna kosɛbɛ maa fila wɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura. Ayiwa min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro kɔni sapeur pompier mɔgɔw ye ko olu kɔni senfa ka taa ni yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na maa minnu joginna k'u taara n'u ye kɛnɛyaso la wa hakilina jiginna b'a yirala ka fɔ ko ni waleya in kɛra Kulukoro bare n'o ale yɛrɛ ye kin dɔ ye ni a bɛ Kulukoro. Ayiwa ko jani o cɛ ko dɔgɔkun jan tɛmɛnen ko funɛgɛni fitinin dɔ kɔni bɛ yen nɔ musomani ko ale fi tun bɛ taa san 2 kɔni bɔ ɲɔgɔn na ko o fana suyera so dɔ kɔni kɔnɔ. Ayiwa ko ni wagati la ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Simon Bako ye ni ale yɛrɛ kɔni tun ye Abidjan président kɔrɔ kɔni muso ye ale bɔra ka kumakan dɔ fɔ ka ɲɛsin Alassane Ouattara kɔni ma. Ayiwa a ka kumakan ninnu kɔnɔna la an b'a ye ja ninnu na a bɛ ka yira ka fɔ ko Mali ani ni Côte d'Ivoire ka ni ɲɔgɔn sama-sama ye ko a da bɔra Côte d'Ivoire kɔni président kɔni na ko sabula ko waleya min kɔni don ko ale kɔni bolo ko waleya in kɔni kun man gɛlɛn ko sabula ni i ka finitigiw taara maa ka jamana kan ni marifa ye ko n'a fɔra ko o tɛ sariya ye wa ko sɛbɛn jɔnjɔn kɔni kun t'u bolo k'a fɔ k'u kana jamana min kɔnɔ ko n'o kuma kɔni fɔr'i ye k'i man kan tɛ ka gɛlɛya k'i kan ka yafa deli k'a fɔ ko i jo t'a la ka i ka finitigiw kɔni kun bɛ bila ko nka ko Alassane m'o kɛ ko o taara diɲɛ bɛɛ lasigi k'u ka ni kuma kɔni fɔ ko ale kɔni bolo ni ko in da bɛ Alassane la ko sabula ni fili kɛra fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka fili ban o de ye ka yafa deli ko ni Alassane kun ye yafa deli ko an bɛ wagati min na ko bi nin ko in kɔni kun tɛna se o ma. Ayiwa an ka kibaruya kuncɛla kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kunun ko ballontan kɔni tun bɛ yen Mali ale ni Zambie. Ayiwa ko ballontan in kɔni bɔra a dogo kɔrɔla la. Ayiwa a yirala ka fɔ ko kunun min yɛrɛ kɔni tun ye septembre kalo tile 26 ye ko ballontan yɛrɛ kɔni tun bɛ Mali la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ 26 mars la ko Zambie ale ni Mali kɔni tun bɛ ka jouer match amical la. Ayiwa ko olu kɔni ka tolontin kɔni sababuya la a yirala ka fɔ ko o kɔni bɔra ma miniti 16 la kɔni kɔnɔna la ka yira ka fɔ ko san de nana san ji sababuya la ballon kun tɛ se ka taa o terrain kan. Ayiwa o de okumu kɔnɔna la kuma kɔni ganna kosɛbɛ maa caman kɔni bɔra bɔlɔlɔ kɔni sanfɛla la ka yira ka fɔ ko olu kɔni ma nisɔndiya ni waleya in na sabula ko hakilina jiginna ala ma mɛn min yɛrɛ ye stade 26 mars ye ko o kun bɛ ka labaara a baara ninnu kɔni kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko musaka min kɔni donna la ko bɛ taa miliyari kɔni 7 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔni bɔ ko n'a fɔra ko o musakaba kɔni donna nin yɔrɔ in na ka yira ka fɔ ko ji kɔni sababuya la ko ballon tɛ ka se ka taa ko o ye kumasuru ko ye ko ka ɲɛsin olu kɔni ma o la dɔw y'a yira ka fɔ ko ministre min sigilen bɛ ni koɲa kunna n'ale ye ministre de la jeunesse du sport ko ka wele walasa a ka se ka a yɛrɛ ɲɛfɔ ka yira ka fɔ miliyari 7 min donna terrain in na a wari taara min ko sabula hali min yɛrɛ ye mansin ni ale bɛ kɛ sababu ye ka ji sama ka bɔ gazon kɔni kan ko o tɛ Mali bolo ko o ye kumasuru ko ye. Ayiwa an balimaw ni kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce